Mifa production jabarani filɛbagaw an ka foli bɛ se aw bɛɛ ma ni aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dayɛlɛnnen aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheikh Bukadari Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Momosu a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la bakuruba fɔlɔ an bɛna kuma an ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ kan n'o ye Mali championnat national première division n'a bɛ wele ko Ligue 1 Orange ale tile 18nan jaabi o dafalen o bɛ an bolokɔrɔ yan. N'an bɔra o kɔnɔ fɛn min ye an ka musolakaw olu fɛnɛ ka tɔgɔla dolantan n'o ye an ka première division ale fɛnɛ tile gale o dolantan jaabiw dafalen n'o classement olu fɛnɛ b'an bolokɔrɔ an bɛn'o da o tulo kan. Hali bi Coupe du Mali ale dolantanw kan ka daminɛ dɔgɔkun nin kɔnɔna na an bɛna o programme da aw ma yani an ka jɛmukan wɛrɛw cɛ ka se ka jaabiw dafalen di aw ma ani kunnafoni caman dolantan kunnafoni na farafinna fo ka se farajɛ la olu de bɛna k'aw tulo garisɛgɛ bi a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun y'a da tulo kan cogo min na Mali ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ o tile 18nan jaabiw bɛɛ dafalen bɛ an bolo yan ATSD Koro ale ni Stade Malien dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 Isufasi ye seb'a sɔrɔ 11 créateurs ka bana 1 ani Kanakolo AS Police cira AS Korofina fɛ 3-0 fɛn min ye AS Real ale ye seb'a sɔrɔ Bakarijan ka 1 ni Kanakolo Joliba AC Binga FC ci o bana 3-0 fɛn min ye USC Kita ale ni Black Star olu ye 2-2 kɛ 0-0 Club Olympique de Bamako bina fɛ ɲɛkɔrɔ 1 ni Kanakolo US Buguni ale fɛnɛ bina fɛn min US Buguba ɲɛkɔrɔ bana 1 ani Kanangolo i bɛ a jateminɛ classement tile 18 kɔfɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ AS Real bolo kuru 36 Joliba bɛna jɔyɔrɔ filanan na kuru 36 bɛ Joliba fɛnɛ bolo jɔyɔrɔ sabanan bɛ Stade Malien bolo kuru 34 dugumamaw la sa jɔyɔrɔ 14nan AS Police kuru 17 jɔyɔrɔ 15nan USC Kita kuru 14 jɔyɔrɔ 16nan o bɛ Black Star bolo kuru 13. O tɛmɛnen kɔfɛ sa hali bi an b'a a da tulo kan k'a fɔ fɛn min ye hali bi an ka championnat national fɛn min ye 19e journée ale programme bɛnalen bɔ donna nataw kɔnɔ an bɛna o jaabiw di aw ma an ka jɛmukan nataw la ni Ala ma baasi kɛ. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛna an ka musolakaw ka sena dolantan na n'o ye première division ye ale tile fɔlɔ fɛnɛ dolantan jaabiw b'an bolo arabadon ka bɛn février kalo tile 28 ma fɛn min ye AS Mandé ye seb'a sɔrɔ AS Momo ka o bana 2-0 Amazon commune 5 ale ye seb'a sɔrɔ Entente ka 6-1 AS Police ye seb'a sɔrɔ AS Real ka 3-0 fɛn min Super Lion ale ye Isufasi ci 1 ani Kanangolo AS Saramaya cira Centre UFC fɛ 2-0 AS Sudu Baba ale fɛnɛ ni AS Étoile dɛsɛra ɲɔgɔn na bana 1-1 groupe A la sa jɔyɔrɔ fɔlɔ AS Police kuru 3 jɔyɔrɔ filanan Manden kuru 3 jɔyɔrɔ sabanan UFC Centre kuru 3 jɔyɔrɔ 4nan bɛ AS Momo bolo kuru 0 jɔyɔrɔ 5nan AS Saramaya kuru 0 jɔyɔrɔ 6nan bɛ Real bolo kuru 0 groupe B la sa fɛn min ye Amazon commune 5 jɔyɔrɔ fɔlɔ b'ale bolo kuru 3 Super Lion bɛ tugu a la kuru 3 fɛn min AS Sudu Baba ale ni AS Étoile olu bɛ jɔyɔrɔ sabanan ni 4nan na kuru 1 b'olu bolo jɔyɔrɔ 5nan Isufasi kuru 0 ani jɔyɔrɔ 6nan bɛ Entente bolo kuru 0. An bɛna fɛn min ye an ka Coupe du Mali ale 16e de finale o programme na n'a dolaw kan ka taa fɛn min ye jaabiw a b'olu sɔrɔ an ka jɛmukan wɛrɛw la o de kɔnɔna na fɛn min Gao 1 ale ni AS Dugu 7 bɛ ɲɔgɔn CS Dugu 7 bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Malien de Bamako ale bɛ Gao 2 bisimila Kalem FC ale ni Derby FC bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye Joliba AC ale ni AS Commune de Tombouctou bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ AS Tourbillon ale de Yelemani ale ni Isufasi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Atar Club de Kidal bɛ AS Real bisimila AS Kai ale ni Africa Foot bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mopti D ale ni USC Kita bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ FC Simo de Kita ale ni Mopti 3 olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ASAC de Sekou ale ni Mopti 1 bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Malien de Sikasso ni AFE olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ASCO ale ni Mont Rouge de Sikasso bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ US Buguni ni AS Sama de Kayi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ AS Alanson de Kucala ale bɛ AS Bakarijan bisimila Binka FC ni Étoile du Mandé bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye FC La Paix ale bɛ Lambert Sarr bisimila nin dolantan ninnu jaabiw a bɛ n'olu sɔrɔ an ka kunnafoni nataw kɔnɔ. N'an bɔra Mali kɔnɔ an bɛ taga farafinna gun kan nin wagati na an bɛ taga Ligue africaine des champions ale tile 5nan jaabiw olu bɛ an bolokɔrɔ yan nɔ fɛn min Al Hilal Pedro Luanda o bana 0-0 fɛn min ye Mediama Sporting Club ale cira Al Ali fɛ 1 ni Kalangolo ASAC Simba o bana 0-0 fɛn min TP Mazembe sebaya sɔrɔ Pyramide ka 3-0 Galaxy Football ale fɛnɛ cira Wydad Athletic Club fɛ o bana 1 ni Kanangolo Nouadhibou ale bina Sounddown ɲɔkɔrɔ 2-0 Young Africa ye sebaya sɔrɔ CR Belouizdad ka o bana 4-0 Étoile du Sahel ale cira Espérance de Tunisie fɛ o bana 2-0
o kɔfɛ i bɛ a ye 6e journée dolantan dɔw jaabi bɛ an bolokɔrɔ an ka émission ale bɛ enregistrer nin wagati min na i b'a ye CR Beelizounda ale ye sebaya sɔrɔ Madiama Sporting Club ka o banna 3 ni 0 fɛn min El Ahly ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ Yunko Africans ka o banna 1 ani kanangolo. Bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni an b'ale kuncɛ Europe n'an y'an tagara Europe ni wagati na an bɛ taga Espagne kɔnɔna na Liga ale dolantan kelen mun kɛra ni wagati na Celta Vigo ye sebaya sɔrɔ Almeria kan 1 ni kanangolo. Fransikaw fɛ Monaco ni Paris Saint-Germain olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 0 ani 0. Freiburg Allemagnekaw fɛ yen nɔ ale fɛnɛ ni Bayern dɛsɛra ɲɔgɔn na o banna 2 ani 2. Italie Lazio Milan AC ye sebaya sɔrɔ ale ka 1 ni kanangolo. Hollandekaw fɛ sa fɛn min ye Volendam ale tira fɛn min ye Nijmegen fɛ o banna 5 ani 2. Portugal sa Chavez ale fɛnɛ tira Uraka fɛ 5 ani 1. Arabie Saoudite fɛn min ye Alba ale ye sebaya sɔrɔ Alta ka o banna 2 ni 0. Fɛn min ye Al Qaddoud ale fɛnɛ tira Al Riyad fɛ o banna 2 ni 1. Al Hilal ale ye sebaya sɔrɔ Al Ittihad ka 3 ni 1. Fɛn min ye Turkikaw fɛ yen nɔ sa Kazim Paza ale fɛnɛ ni Sivasspor olu dɛsɛra ɲɔgɔn na o banna 0 ani 0. Ni ne kɛra Outlook garisɛgɛ ye bi an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan an bɛ foli di aw ma ni Ala ma baasi kɛ yan'an ka kɔ don ɲɔgɔn na an ka église ka kunnafoni na an b'a da Outlook kan dɔrɔn k'a fɔ Cheikh Dougouré ni ale y'an ka cɛmancɛman ye n'a bɛ Crystal Palace la ni wagati in na ale y'a ka contrat renouvelé Angleterre Première Division na ka taga bila fo 2029 wagatiw la an bɛ dugawu k'a ye fɛn min ye a ka challenge kura hali bi Ala ka barika don a la bolo wa ka da Outlook ka Cheikh Dougouré ni yɛrɛ tɔn caman b'a nɔfɛ i n'a fɔ Liverpool i n'a fɔ Manchester City fo ka se Tottenham ma ni Chelsea an bɛ jɛ ka dugawu kɛ dolantanna ni sankɔrɔta Ala ka a di a ma ni ne kɛra Outlook garisɛgɛ ye aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala ma baasi kɛ